gouvernement a dirigé après conseil des ministres à Soya. Caraïbes gunkan jamanaw ye Ariel Henry ka barabla yamariyaw soro lajɛ teliman bilale sen kan a kama Jamaïcaw fe no kɛnɛ kan a sen fɛ l'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken ye dɔ faraliw l'Amérique ka lakana dɛmɛw musakaw kan ne dolari miliyɔn 100 wɛrɛw ye laseliw kɛ min bena dayɛlɛ lakana barakɛlaw ye minnu ka ɲɛmɔgɔya be Kenya jamana bolo dɔgɔkun tɛmɛlen laban ninnu na dasagokɛla bandiw ye jamana fankelen bɛɛ minɛ ka ban hadamadenw sugu de dalen bɛ siradaw fɛ ka taa dɔ faralenba de bɛ fitinɛ barika kan di marifatigi ninnu bɛ binkani jugu la foroba cakɛdabaw kan wa kɔngɔ bin jamana kan bɛ sira la kana fanga ɲɛmɔgɔya bɛ ne min bolo ne tɛna se ka ɲɛ datugu ni waliya ninnu kan. Gouvernement que m'a dirigé a retiré l'école immédiatement après installation. Ina fɔ n ye a lase aw ye cogoya minnu na taabolo ɲuman fosi bilali sen kan yaasa ka lakanaw sabati tɛ se ka bonya an faso Haïti ma Ariel Henry ka fɔla a ka baara bila lakodɔnniyali saranganiw senfɛ dansagokɛla bandi chɛfu ninnu tun ye Ariel Henry ka ni baara bila wajibiya min tun ye a yɛrɛ kɛ furancɛ fanga ɲɛmaa ye ne fanga bɛ a bolo kabini san 2021 waati min na Haïti jamanakuntigi fagara Haïti ma se ka kalata fosi lawaleya kabini san 2016 la Anthony Blinken ye dolari miliyɔn 37 wɛrɛw laseliw kɛ min ka kan ka don dɛmɛ teliman da fɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma n'u b'a wele nansarakan na ko humanitaire